Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo Joliba lamɛnbagaw an b'aw fana fo dante foli min na aw minnu fana bɛ k'an lajɛ an ka page Facebook page YouTube an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na limanaw min ye aw ka laadala jɛmukan min bɛ sigi don o don ni an kama ko kunnafoni gafew lakalili awa nin ye waati selen an balimaw minnu ye awa kunnafonidilaw ye olu ka wulikajɔ de bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen jamana kunnafoni k'a fasiri gafew kɔnɔna la min kalifalen bɛ anw na o ye ka gafe ninnu kɔnɔ kuma lakale aw ye kunnafoni ninnu an tɛna an da don a bɛɛ la nka minnu ka nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni jamanadenw mago bɛ jɔ o la o kumana an bɛ an da don olu la awa ka se ka olu lakale aw ye limanaw ni an sigilen kɛnɛ kan bi ye alamisa ye mɛ kalo ale ye tile 23 sɔrɔ san 2024 o kumana an b'a fɔ an ɲɛna aw bisimila limanaw gafew olu lakali kɛnɛ kan gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan bi o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon le soir de Bamako ale bi yan min ye les Échos ye ale fana bi yan les Républicains ale fana bi yan ka taa se le Challenger ma ni fasirili sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale sisan limanaw aw ka faamuya kama o kumana an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila fasirili sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw an b'a daminɛ ni ale ye a kumana a y'a jira k'a fɔ ko jamana ka dɔ bɔ musaka la ni o ye terrain de vie de l'État ye limanaw nin kuma in kun cayara waati dɔ la kosɛbɛ nka a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye awa ko don ba la sa n'i y'a lajɛ ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanaw min ye miliyari 200 ni miliyari 20 ye awa o de bɛna sama ka bɔ jamana ka musaka minnu bɛ yen ni olu bɛ don jamana kolatigɛ cakɛdaba ninnu na ka fara ayiwa mago bɛ jɔ ayiwa cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ énergie du Mali walima Mali finitigiw ka minɛnko awa a bɛna don o de da fɛ min ye fasirili sɛbɛn ye a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko miliyari 4 awa CNT maaw n'o ye Conseil national de transition ye olu ka musakaw miliyari 4 bɛna bɔ o la min bɛ tali kɛ miliyɔn 350 ɲɔgɔn na o fana bɛna bɔ jamana ɲɛmayaso yɛrɛ présidence ale ka ayiwa musakaw fana na ni jateminɛ kɛ limanaw ko walasa ka se ka ayiwa gɛlɛya min bɛ kuranko la ani fana Mali mago bɛ awa min na bi o ye ka dɔ fara a ka lakana kan n'i y'a lajɛ ko loi de finance min n'o ye awa sariya min tara jamana nafoloko la san 2024 ko nin ye yɛlɛma dɔw kɔni donnen a ko la fasiri y'a jira k'a fɔ ko san o san i b'a sɔrɔ san camancɛ la awa yɛlɛma bɛ don min ye loi de finance la o de fana kɛlen filɛ nin ye minisiri min n'o bɛ sɔrɔ ni nafoloko kunna Alfuseni Sanu ale ka laɲini kɔnɔna la min ye awa conseil des ministres min kɛra mɛ kalo tile 8 san 2024 tɛmɛnen ayiwa nin baara boloda in tara ka se ka yɛlɛma don min ye an ka jamana ayiwa musaka kow la ɲinan san 2024 kɔnɔna la o de la jateminɛ kɛra k'a fɔ ko jamana dugukolo fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na ani awa kuranko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin gɛlɛya ninnu kelen bɛ fɛn ye bi min kɛn bɛ ka awa jamana sigi a sendɛgɛ kɔnɔ walima ka gɛlɛya lase jamanadenw ma minisiri min bɛ sɔrɔ ni nafoloko kunna ale de y'i sigi k'i miiri k'a lajɛ n'a sɔrɔla musaka wɛrɛ minnu n'o bɛ di jamana ɲɛmayasow ma caman ka se ka bɔ o la o de ye fɛɛrɛ tigɛlen filɛ nin ye limanaw awa n'i y'a lajɛ ɲinan musaka minnu kɔni bɛna di awa an ka jamana kolatigɛ cakɛdaw ma da donnen bɛ min na o ye jamana ɲɛmayaso n'o ye présidence ye ani CNT awa ko miliyari 4 an y'a fɔ ten o bɔra CNT kunna miliyɔn 350 o bɔra awa présidence kunna limanaw ko nin bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa kuranko gɛlɛya ani jamana musaka minnu bɛ ta ka don awa min ye minɛnw na ka di finitigiw ma walasa awa min ye jamana lakana bɛ se ka sabati cogo min na awa o ka se ka kɛ sabatifɛn ye ni kunnafoni ninnu sɔrɔla Nouvelle Horizon kɔnɔ bi limanaw a sɛbɛntiyara ayiwa minisiriso fɛ min b'an ka sɔrɔ ni nafolokow kunna ale fasirili sɛbɛn kelen in limanaw a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ awa gɛlɛya min bɛ yan Mali kɔnɔ yan n'o ye kuranko gɛlɛya ye ani awa jamana yɛrɛ sɔrɔko gɛlɛyaw la awa synergie d'action pour le Mali ale ko k'a bɛ wele bila jamanadenw ma ko u bɛ fɛ ka wulikajɔ dɔ kɛ a bɛ se ka kɛ taama yɛrɛ ye ko juin kalo tile 7 natɔ in na synergie d'action pour le Mali k'u bɛ malidenw wele u ka bɔ ka awa kuranko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ani vie chère n'o ye gɛlɛya ye a bɛ bɛn juin kalo tile 7 san 2024
nɛgɛ kanɲɛ 14 waati nka u ma yɔrɔ kɔni fɔ awa u bɛna taama ninnu kɛ yɔrɔ min na nin bɔli min filɛ nin n'a a fɔra ko yɔrɔ ni synergie d'action min filɛ nin jɛkulu in u ni jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u ka hakililaw tɛ kelen ye olu kɔni ta kɛ mɛ ka ngara da furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw la n'i y'a lajɛ synergie d'action pour le Mali a kun ye waati dɔ la a kun ye wulikajɔ dɔw fana kɛ baara dɔw bila sen kan u k'a ma ko opération bougie yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ don ni kuranko gɛlɛya in de kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye bougie bɛɛ ka bougie minɛ i tɛgɛ la ka yeelen minɛ k'a jira k'a fɔ kuran tɛ yen ni kuran tɛ yen ko bɛɛ ka tasuma minɛ bougie la ka se ka yeelen minɛ i kɛrɛfɛ o kun ye o baaraw kɛ waati dɔ la nka hakilila jiginna jamanaw n'i y'a lajɛ ko marisi kalo tile 25 tɛmɛnen san 2024 Bamako mara ɲɛmaa n'o ye gouverneur ye ale kun ye synergie d'action kelen a ka baara dɔw a ma yamaruya di ka olu kɛ ka sababu kɛ ko lakana ko y'a sababu ye ko u bɛ sɔn ka fereke don jamanadenw na walima ka maaw su ka kɛ ko wɛrɛw kan n'a sɔrɔla ninnu ka taama min filɛ nin ka taama min bolodali kuma fɔ sisan juin kalo tile 7 natɔ in ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla ale bɛna kɛ a waati la limanaw ko CEDEAO tɛ fɛ ka fara Mali ani min ye Burkina Faso ani Niger la yɔrɔ nin jamana saba in de ko k'olu tɛ CEDEAO ko la bilen u yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan k'u ka yɛrɛdama jɛkulu sigi n'o ye Alliance des États du Sahel ko CEDEAO ma jɛ ni a ye hali sisan a ma sɔn k'a bolo jigin k'a fɔ nin jamana saba in ka u kɔ don CEDEAO la o de la n'i y'a lajɛ bi ko Mali ni Burkina ni Niger jamana nin badenma jamana saba min filɛ n'olu ko k'u tɛ CEDEAO ko la bilen sabu gɛlɛya y'u sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana saba in kan waati kelen CEDEAO fana ye gɛlɛya wɛrɛ ta ka ɲɛsin ni jamana ninnu ma o de kama CEDEAO ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen Mali ni Burkina ni Niger ko k'olu tɛ a ko la bilen nka ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛ ni a ye dɛ sabu ko u ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye session extraordinaire min kɛra san 2024 kɔnɔna la CEDEAO députés n'o ye u ka 6e législature ye olu de ye sigi dɔ kɛ o kɛra Kano ale bɛ Nigeria jamana de kɔnɔna la i bɛna a jala k'a fɔ yen nɔ ko CEDEAO ko k'a bɛna jɛkulu dɔ bila sen kan ka se ka kuma jamana saba in fɛ ko u k'a lajɛ u ka sigi CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la maa min kɛra nin hakilila yɛrɛ taba ye o ye CEDEAO députés ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Baro Djibrin ale yɛrɛ bɛ Nigeria u ka wasabulon kɔnɔna la u ka wasabulon bolofara min bɛ n'o ye Sena ye ale yɛrɛ o ɲɛmɔgɔ ye ale de ye nin hakilila in ta a ko CEDEAO kɔni tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye bi fo ni jamana saba in ka segin n'o tɛ ko ni nin jamana saba in y'u kɔ don CEDEAO la k'a bɛna farafarali daminɛ CEDEAO ye hakilila minnu ta ɲɛtaga badabada ka se ka jamana ninnu ka hakɛw k'u lafasa bɛɛ y'a démocratie kɔnɔna la ko ni nin jamana saba in y'u kɔ don a bɛ se ka dusu don maa wɛrɛ la olu fana k'u sen bɔ CEDEAO ko la k'u kana sɔn fiyewu ni jamana saba in Mali ni Burkina ni Niger u ye laseli min kɛ k'a fɔ k'u bɔra CEDEAO la pewu ko a ka kɛ fɛn ye fɛn min ka don ba la o de la k'u bɛ fɛ ka cidenw sigi n'o ye médiation ad hoc ye u ka wuli u ka jamana saba in bɛɛ sɛgɛrɛ k'a f'u ɲɛna u ka segin joona CEDEAO kulu kɔnɔna la n'o tɛ k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya lase farafinna tilebinyanfan jɛkulu in ma limanaw yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ an ka ndolantan dɔ bɛ yen u k'a ma ko Mohamed Kamara dɔw k'a ma ko cɛmancɛ yɔrɔ nin ndolantan in ale de ma sɔn fiyewu limanaw yɔrɔ nanzaraw fɛ yen i bɛ ko bɛɛ mɛn olu fɛ yen a jirala k'a fɔ ko Faransikaw fɛ yen u ka ndolantan min bɛ yen n'u k'a ma ko Ligue 1 Mohamed Kamara ale bɛ Faransi ndolantan kulu dɔ la limanaw n'o ye AS Monaco ye Mohamed Kamara ni dɔw k'a ma ko cɛmancɛ yɔrɔ u ka ndolantan tile labanw yɛrɛ la a jirala k'a fɔ an ka nin maliden min filɛ nin limanaw ni a ye ndolantan o kɛra kari tɛmɛnen na mai kalo tile 19 san 2024 ndolantan in limanaw ko jalaki dɔw de binna a kan jalaki ninnu dɔwɛrɛ tɛ ko ayiwa ja dɔ bɛ yen u y'o nɔrɔ u ka gulokiw la n'o y'u ka ndolantan guloki ninnu ye limanaw dɔwɛrɛ tɛ o cɛ ni musoya walima cɛ tɛ muso tɛ o ko olu sanayɛlɛ walima olu ka hakɛw k'o lafasa yɔrɔ ndolantan o ye fɛn ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de b'a lajɛ yɔrɔ n'i bɛ fɛ k'i ka fɛn jira i bɛ taa nɔrɔ ndolantannaw de ka dulokiw sanfɛ o la diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a ye Faransi ni ɲɔgɔnna waleyaw de bɛ sen na ka se ka min ye cɛ tɛ muso tɛ walima minnu ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma
ko olu ka hakɛw ko k'o lafasa. AS Monaco ndolatankulu u y'o ja de nɔrɔ u ka gulekiw sanfɛ ka ndolatan n'o ye. An ka ndolatana an baden n'o ye Mohamed Kamara dɔw ka ma camancɛ jamana ale de ye papier dɔ ta k'o nɔrɔ o ja in kan ale a ta kana se ka ye. Ale nana ndolatan na nka ale mana ko ka a yira k'a fɔ ko cɛ tɛ muso tɛ k'ale b'o o publicité kɛ dɛ. Mohamed Kamara y'o dogoli min kɛ jamana ko a kɛra kuma ye Faransi jamana kɔnɔ Faransi kaw ka ministre min yɛrɛ n'o b'u ka farikolo ɲɛnajɛ kunna jamana ale yɛrɛ ye wele bila u ka ndolatankulu ma n'o ye Monaco ye k'a fɔ a ɲɛna k'u b'u ka ndolatankulu in k'u b'a jalaki wa ko Mohamed Kamara yɛrɛ camancɛ k'u b'a jalaki. Mohamed Kamara ye sɛbɛnni kɛ a ka bɔlɔlɔ n'o ye Instagram ye a sanfɛ k'a fɔ ko ale ka baara sɔsɔrɔli bɛna kɛ ale bɛ taa Magan fɔlɔ ka taa Ala bato ye fɔlɔ ka sababu kɛ ale nana ndolatan de la nka ale mana cɛ tɛ musoya limanaw k'o yira diɲɛ ɲɛfɛ. N'i ye jateminɛ kɛ limanaw an bɛ waati min na ko sisan Fédération Malienne de Football n'o ye Mali ndolatankulu ɲɛmaayaso ye ale ma sɔn fiyewu ka Mohamed Kamara to nin sisikulu in na a fana y'i kanabɔ k'a fɔ Mohamed Kamara dɛmɛ b'a yɔrɔ Fédération Malienne de Football a ko k'a bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mohamed Kamara yɔrɔ wa ko a bɛ wele bila CAF n'o ye Confédération Africaine de Football ani Fédération Internationale de Football Association FIFA u k'a lajɛ nin gɛlɛya min filɛ nin ye a bɛ farafin dolatana caman de sɔrɔ farajɛla jamanaw kɔnɔna la ko kabi san 2022 nin waleya ninnu bɛ sen na. A dɔ filɛ nin ka Mohamed Kamara sɔrɔ AS Monaco dolatana ni diɲɛ ndolatankuluw ma nin lajɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔ ndolatana bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'i ka diinɛ don nka aw bɛ taa jumɛn de jagoya ndolatanaw kan k'a fɔ a ye nin publicité kɛ jagoya walima a ye nin jaw yira jagoya. Mohamed Kamara kɔni ma sɔn u ka ministre mun b'u ka ndolatan u ka farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kunna k'u ye AS Monaco u y'u jalaki wa u ye Mohamed Kamara yɛrɛ camancɛ u y'a jalaki. Maliden bɛɛ kɔni ye dɛmɛ ta bɔlɔlɔw sanfɛ ani hali diɲɛ ɲɛfɛ bɛɛ ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mohamed Kamara ma k'a fɔ ko a ye nin min kɛ ko nin ɲɛna sabu bɛɛ n'i ka diinɛ don i jagoyalen tɛ bɛɛ n'i ka kanabila don maa si jagoyalen tɛ ka don dɔ ka da fɛ. Kunnafoni filɛ jamana a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ waati tɛmɛnen na min ye maa dɔw ye olu ko olu bɛ fɛ ka gouvernement kura sigi ani ka député bulon kura sigi olu b'u to jamana kɔ kan ka malidenw ka jamana ɲɛmaya minɛ nka an bɛ don min na ko bi kuma in kelen bɛ ka politiki tɔn dɔw fara Mali kɔnɔ yan a kuma dɔw sɔnnen b'a ma dɔw yɛrɛ sɔnnen t'a ma n'i y'a lajɛ gouvernement ni parlement n'o ye fangabulon ye k'o sigi k'i to jamana kɔ kan jamanaw politiki tɔnw ni faso jamajɛkulu société civile olu ma se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la Mali kɔnɔna la yan. Fasiri soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ maa dɔw wulila k'a fɔ ko olu u bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Genève k'u bɛna gouvernement sigi olu n'u ka gouvernement olu n'u ka wasabulon ko ka sababu kɛ ko Mali furanjɛla fanga min bɛ yan k'u u bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔ u ka ɲɛfɔli la ko kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen k'u t'u lakodɔn sabu k'u bɛ vide institutionnel kɔnɔ n'o de ye u tɛ ka baara kɛ ni sariya yɛrɛ ye bilen. Olu de ye fara ɲɔgɔn kɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Genève ko u b'u ka wasabulon sigi wa u b'u ka gouvernement yɛrɛ sigi. Limanaw n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi politiki tɔn minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'o ye déclaration du 31 mars ye olu fana ye bataki kɛ a nɔgɔnin fɛ k'a fɔ ko politiki tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ni société civile n'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na o fana ye laseli kɛ k'a fɔ ko i mana kɛ jamana kɔ kan o i mana kɛ Mali kɔnɔ yan o k'u k'a lajɛ k'u ka dɔ fara halisa kɛlɛ kan kɛlɛ min bɛ yen n'o bɛna jamanadenw gɛlɛya min b'u kan n'o ye démocratie kan tɔnɔmini ye n'o ye kalata ka se ka boloda n'o ye fana ka yira k'a fɔ ko jamana lakanabaliya halisa fɛnsɛn tɛ ka bɔ a la wa min ye ji ye courant ka taa se gɛlɛya ma ani kɔɔri sɛnɛnaw ka wariko u da nin bɛɛ lajɛlen la engrais ko ani baarantanya
ko min ye dutigiw ye olu bɛ baarantanya na bi ani kalansow datugulen bɛ ani ko sariya tɛ ka kiiri tigɛ a tigɛ cogoya la ninnu de ye nin kuma fɔ ko parti politique minnu farala ɲɔgɔn kan ni société civile u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ to o kɛlɛ kɔnɔ wa u bɛ wele bila jamanadenw ma u ka fara u kan hali sisan u ka se ka o baara kɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan limana o politique tɔn ninnu o ye cadre des partis regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel EMP, ASMA CFP, ADRP, CNDR, CVCR, FUMA, Union Jeune Leader de Kati, SOS, POELCIS, PDM, AMAJ, FMD, FMDD, Segou, Sigida Tanye, Mouvement 5 étoiles, Mouvement Wuliki Jo Malié, ARP, ADEMA, PAEJ, MP Parina, NEMA, Benkan, Pacte Citoyen, VNDA, MSP, Alternative pour le Mali, Malikoye Yerekoye, min farafilɛ ni États-Unis limanaw ninnu de ye nin kuma fɔ an bɔra ka kuma min fɔ sisan nka ninnu ni maa dɔw fana jɛra politiki tɔn dɔw k'u bolonɔ bila sɛbɛn na o kɛra marsikalo tile 31 tɛmɛnen san 2024 olu tɔn dɔw fana ye awa an ka wuli MODEC, RPDM, REFAR, Fasoden, EMK, EMA, AKMD, MR Bara ani Yiriwa, Association Adema, Association Le Changement Jigiyakura, awa ninnu de fana ko ninnu ye kuma min fɔ an bɔra ka tɔn minnu fɔ fɔlɔ k'olu ni olu tɛ hakilila kelen nin ko la sabu ko jamana kɔnɔ marabaa fila tɛ se ka ye jamana la dɔw bɛ taa jamana kɔ kan k'a fɔ k'u y'u olu y'u ka gouvernement sigi walima y'u ka wasabulon sigi an ye minnu tɔgɔ fɔ laban na sisan olu de ko ko olu fana sen tɛ nin ko in na coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali PLC yɛlɛma PS Yelenkura PDS a n'a ɲɔgɔnna caman olu fana de y'a yira k'a fɔ ko ko ninnu ye kuma min fɔ ko olu sen tɛ o la yɔrɔ a bɛ n'a fɔ farafarali nana sisan limanaw ni nin kuma kɛra tiɲɛ ye ɲininkali min bɛ tugu o la Fasiri Suwade Bamako ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ ko munna nin jɛkulu laban minnu n'a y'olu tɔgɔ fɔ u ma sɔn k'u teri ninnu minnu jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛnna marsikalo tile 31 san 2024 munna u ma sɔn ka don u fɛ nin da in kɔnɔ ko maa bɛ se ka sira mun ye k'a fɔ yalima don nataw la ninnu ka jɛkulu farafarali bɛna don a la walima société civile tɔgɔ la farafarali bɛna don u cɛ la wa don nataw la o de bɛ se ka o fana tiɲɛ di an ma limanaw Suwade Bamako de y'a fɔ ale Suwade Bamako kelen a ko cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan hadamaden jo sariya lafasaba don n'o ye commission nationale des droits de l'homme ale de ko k'a bɛ kana bila jamana faamaw ma u k'a lajɛ denmisɛnnin 6 minnu fagara limanaw Dire ani Gundamu ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin 9 sa kɛ ko olu limanaw jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ maa minnu kɛra ninnu sababu ye u ka ɲini ka ye u ka bila sariya ɲɛma commission nationale des droits de l'homme a ɲɛma Agibu Buware yɔrɔ hadamaden ka jo sariya bɛ fan o fan CNDH bɛ wuli ka jɔ la o de ka se ka sabati ani bɛɛ ka damakɛɲɛ sariya ɲɛkɔrɔ nka yanni o cɛ u ye bataki dɔ kun kɛ mɛkalo tile 21 tɛmɛnen Agibu Buware ale yɛrɛ bolonɔ b'o sɛbɛn na k'u bɛ dugawu kɛ fure ninnu ye minnu fatura ni wulikajɔ in na ko u k'a lajɛ Mali Sara Sunba n'o ye constitution 22 juillet 2023 et pacte international relatif aux droits civils et politiques de la charte africaine des droits de l'homme et des peuples ani convention de Genève min bɛ jo sariyaw fana ko fɔ droit international humanitaire CNDH y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko min kɛra nin ye minnu bɛ ka wuli k'u bɛ taa baara ɲini na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fini k'u bɛna t'o ɲini ka jamana lakana ni bamaciw de kɛra olu sababu ye siga kelen bɛ o bamaci ninnu de la ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka ninnu ɲini k'u bila sariya ɲɛkɔrɔ o waati kelen Mali finitigiw fana bɛ ka ta tigɛ ka bɔ min ye bamaciw la a jarala k'a fɔ ko Masina ba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bivuyaki yɔrɔw ye ko ye Mali finitigiw sera ka bamaci maa 10 a bɛ se maa 30 yɛrɛ ɲɔgɔnna ma k'olu bɔnɛ u nin na u sera ka u ka bolofɛnw u ka maramafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛnw fana b'a la moto 13 min bɛ
mitrailleuse u bɛ yɛlɛ min kan ka marifa ci u y'o fana kelen minɛ awa mitrailleuse 12,7 mm PKM kelen 11 PM 11 ani LRAQ ani taliki waliki u y'o caman fana minɛ ni bamaci ninnu na i b'a ko nka an ka finitigi maa saba ɲɔgɔnna olu ni tora a la olu kɔni taara joona joona ani maa caman olu joginna ka se ka taa olu bila furakɛli hukumu kɔnɔ état major général des armées ale yɛrɛ ye dugawu kɛ ala ka hinɛ olu furew la ani minnu joginna u ka kɛnɛya joona mali finitigiw kɔni u ye layidu di k'a fɔ jamanadenw n'u bolofɛnw jamana fan bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mali finitigiw ka wulikajɔ de bɛ sen na sisan ka farili kɛ ayiwa min ye tɛnɛku mara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jafara bɛ fanfɛlaw ka se ka bamaci dogolen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka dankari kɛ a bɛɛ lajɛlen la walasa jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko les échos limanaw écho kumana bi a ko walasa musow ka bana dɔ bɛ yen limanaw ale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na bi ye mɛ kalo tile 23 ye o de ye don kɛrɛnkɛrɛn min taara diɲɛ tɔnba fɛ k'a da nin bana in kɛlɛli la n'o ye journée internationale pour l'élimination de la fistule obstétricale limanaw bana in ye musow ka bana ye n'o ye sugunɛbɔn bana ye yɔrɔ don in yan'a don cɛ a jala k'a fɔ cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan office national de la santé de la reproduction cakɛda min sigilen bɛ muso olu ka kɛnɛya bangini yɔrɔ la k'a daminɛ gɛrɛjɛgɛli fo ka taa se bangini ma cakɛda min sigilen bɛ muso ka kɛnɛya kunna kunungo araba yɛrɛ olu ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ bana in bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na n'i y'a lajɛ limanaw ni bana min filɛ n'o ye fistule obstétricale ye musow ka sugunɛbɔn bana maaw ka hakɛ to ko organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ kɛlɛtɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma ale yɛrɛ ko musomaninw walima musow olu 2,000,000 diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i y'a lajɛ farafinna ni azi jamanaw a ka ca yen de kosɛbɛ bana in bɛ tali kɛ olu la n'i y'a lajɛ hali farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfan jamanaw muso o muso bɛ bange kɛ ba kelen o ba kelen i b'a sɔrɔ k'a ta maa kelen walima maa naani i b'a sɔrɔ ni gɛlɛya in bɛ o sɔrɔ ko Nations Unies ale ye kabi san 2005 limanaw ale ye wulikajɔ dɔw kɛ ka kunnafoniw di ka baara yɛrɛ kalifa min ye UNFPA ale ka cakɛda in na walasa ka se ka nin bana in a kɛlɛ n'i y'a lajɛ limanaw Nations Unies ka jɛrɛ dɔ senfɛ u ka jɛrɛ 67 min kɛra New York san 2012 décembre kalo tile 20 ko k'a lajɛ ko ka don kɛrɛnkɛrɛnnen di nin bana in kɛlɛli la n'o ye musow ka sugunɛbɔn bana ye o don de ye bi yɛrɛ ye mɛ kalo tile 23 o de la kunungo yɛrɛ kunnafonidilaw welela min ye ONASR a ɲɛma n'o ye Ben Mulayi Idrisi ye a y'a jira k'a fɔ ko nin don in bɛ bila hukumu kɔnɔ o de ye ka kunnafoni di ka jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi ka dɛmɛbaaw lasɔmi minnu fana bɛ yen ni o ye société civile maaw ye fasoden jama ko don k'olu lasɔmi sigidalamaw ka bɛɛ de lasɔmi k'a fɔ ko a ka kan bɛɛ ka yɛlɛma don i ka taabolo la min ye nin bana in ye a ka se ka kɛlɛ ka bɔ an senkɔrɔ sabu bana in kɔlɔlɔ ka ca jamanaw n'a ye musolakaw sɔrɔ i b'a sɔrɔ muso de bɛ kɛ den kɛrɛfɛ ye muso de bɛ kɛ damanamaa ye walima muso de kuma dɔw la yɛrɛ a bɛ se hali furusa ma furucɛ bɛ ban a furumuso la ka sababu kɛ nin bana in ye o de la ko walasa u ka se ka bɔ an senkɔrɔ min ye docteur Ben Mulayi Idrisi n'o ye ONASR ɲɛmɔgɔ in ye limanaw a ye kuma caman fɔ a ko bana in sɔrɔ cogoyaw b'a la ayiwa furu joona ka musomanin ma se furu ye k'a don furu la joona nɛgɛkɔrɔsigiw ani hali ni furakɛli bɛ kɛ ni fili kɛra fura kɛcogoyaw la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na ni a ye limanaw a kɔlɔlɔw fana o bɛ se ka kɛ kunnafoni ntanya ye o bɛ se ka kɛ fana maaw tɛ wuli joona kabaw b'o kuma na ayiwa kabi gɛrɛjɛgɛ sɔrɔla ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa i yɛrɛ furakɛ n'o ye consultation prénatale ye ko bi nin de ye a la kɔlɔlɔw ye maaw ka se ka kunnafoni maaw k'a dɔn bana kɔlɔlɔ ye min ye kunnafonidilaw yɔrɔ n'i ye olu wele u bɛ ɲininkali kɛ u ye ɲininkali min kɛ min ye Mamadu Jakite ale ye urologue ye sur Pongé Gabriel n k'a fɔ Pongé dɔgɔtɔrɔso la limanaw ale ye musow ka sugunɛbɔn bana yɛrɛ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ o kɛlɛli ma a ko bana in a bɛ sɔrɔ jiginni senfɛ ko n'i y'a lajɛ an bɛ waati min na ko sisan limanaw ko bana in a kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔ min se musow ma
limanaw o de ka ca ko musow n'i y'a lajɛ u ka sɔrɔdaw u ka hali sigi la an ka sigidaw kɔnɔna la a kɛn bɛ ka gɛlɛya lase maa caman ma yanni bana ka se o yɔrɔ ma a ka kunbɛn o de ka ɲi a fɔ ten ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an bɛ don min na ko bi min bɛ se ka o ko kɛlɛ fo ni musolaka n'a gɛrɛjɛgɛra fo a ka se dɔgɔtɔrɔso la joona ani fana muso minnu jantolen bɛ musow ka kɛnɛya la n'o ye sajifamuw ye olu k'u janto ayiwa ni muso lasirilen ninnu na walasa bana min filɛ n'o ye sugunɛbɔbana ye sabu a bɛ sɔrɔ musow ka gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ de senfɛ an bɛ don min na ko bi hakililajigin na a bɛ san 2013 yɔrɔ don in a bɛ ɲɛnamaya Mali fɛ ɲinan yɛrɛ san 2024 minisiriso min bɛ kɛnɛya ni ɲɛtaga badabada kunna olu kɛlen bɛ ka baara yɛrɛ kalifa office national de la santé de la reproduction walasa ka se ka bana in ka kunnafoni ɲuman di maaw ka se k'u kɔlɔsi a ka se ka kɛlɛ hakilila min talen bɛ o ko la o de ye kunnafoni k'a carin walasa dɛmɛbaw ani sigidalamaw bɛɛ ka se k'i sen don fistule obstétricale n'o ye sugunɛbɔbana ye musow ka bana in a ka se ka kɛlɛ ka bɔ yen bamanaw kunnafoni de ye nin an ye nin bɔ les échos kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw républicain fasidi sɛbɛn an b'ale ta ale kumana limanaw kuma bɛ ka kɛ Mali cɛba dɔ kan min ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ jan wa ale hali sisan limanaw a tɛ diɲɛ sosigi in kɔnɔ bi nka ale tɔgɔ bɛ maaw da Filidabo Sisoko limanaw Filidabo Sisoko yɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu gafe kalan ka d'u ye n'o ye club de lecteurs du Mali olu ka jɛrɛjɛkulu olu ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ to ka kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun u ka fara ɲɔgɔn kan de senfɛ k'u kumana Filidabo Sisoko ale ka gafew kan yɔrɔ Filidabo Sisoko Mali la yan nɔ n'i y'ale fɔ ka ban a dɔnnen bɛ Filidabo Sisoko ko limanaw Filidabo Sisoko ka gafew a bɛ kalan jamana kɔ kan n'i taara Allemagne i bɛ Filidabo Sisoko ka gafew sɔrɔ a bɛ kalan kalansow kɔnɔ yen n'i taara Nigeria a bɛ kalan yen fana a bɛ kalan hali farafinna yɛrɛ tɛ fo Floride a bɛ kalan yen ko nka limanaw basa sigiɲɔgɔn t'a dɔn sogo ye bamananw ka dalen don ko Filidabo Sisoko ka gafew tɛ kalan Mali kɔnɔ yan a den de ye nin fɔ n'o ye Modi Fili Sisoko ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye mai kalo tile 18 san 2024 club des lecteurs du Mali ale y'a ka ɲɔgɔnye kɛ ɲɔgɔnye de senfɛ u y'a jira k'a fɔ gafe min bɛ yen n'o fasirila Filidabo Sisoko fɛ waati kama limanaw an tɛna an da don gafe in bɛɛ la nka a ka can kosɛbɛ k'a daminɛ kabi Mali ma yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ fo ka n'a bila bi la yɔrɔ a kun ye a ka tɔn sigi limanaw n'o ye PPS ye o PPS min n'o sigira o ni USRDA yɔrɔ olu farala fo ka na kɛ yɛrɛ Filidabo Sisoko nana gɛlɛyaw sɔrɔ ani Maraba Kasum Ture n'o ye jagokɛlaw ka ɲɛmaa ye u ye kaso kɛ fo ka na saya yɛrɛ s'u ma limanaw ko nka Filidabo Sisoko ka dɔfɔ min bɛ fɔ a la Mali kɔnɔ yan ko maaw k'a ɲini k'a dɔn n'o tɛ fili bɛ a baaraw la sabu maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Fakara Fayinke ale ye kunnafonidila républicain na ale fana y'a jira k'a fɔ maaw ka min ye Mali dɔfɔ ye n'o ye Mali histoire ye a ka ɲɛfɔ ka ɲɛ n'o tɛ ko Filidabo Sisoko ye baara min kɛ Mali kɔnɔ yan a ka gafew sɛbɛnni na n'a fɔra k'a fɔ a ye gafe minnu sɛbɛn limanaw nanzaraw de bɛ k'o ɲini k'o kalan nka o tɛ ka kalan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan yɔrɔ o ye jiginna ye dɛ limanaw an b'a kun cɛ ni min ye teliya la o ye le challenger ye challenger ko balo ka se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ yan limanaw ko OPAM n'o ye jigiɲɛ min bɛ Mali kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ ten balo mara yɔrɔ don a jala k'a fɔ ko OPAM bɛ baara kuraw ɲɛbɔli la k'a daminɛ OPAM yɛrɛ sow dilanli la yɔrɔ o tɛ k'a fɔ ko ka yɔrɔ ɲɛda ɲɛ nka limanaw a nafa bɛ se jamanadenw ma an bɛ don min na ko bi OPAM ɲɛmaa colonel Danbele bi na ale de bɛ wulikajɔ la OPAM bɛ se ka tɔgɔkɔrɔ bɛ se ka yala colonel Usman Danbele ale de ko don sabu a jala k'a fɔ OPAM tɔgɔkɔrɔ min b'a la o de ye k'a fɔ ka balo di jamanadenw ma sɔn nɔgɔya la wa bi limanaw ko o baara daminɛna dɛ OPAM ye senkura ta walasa jamanadenw ka se ka balo sɔrɔ sɔn nɔgɔya la wa ko san o san dɔ de bɛna fara nin baara in kan walasa balo n'o ye sumanjala ye a ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ waati min na ni waatiw ka gɛlɛn OPAM a kun dɔnna n'o de ye nka bi k'a bɛ ka ɲɛda kura ta o ye tare e ko an t'a bila o kan limanaw challenger an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ni ala sɔnna sini ye juma ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafew mana bɔ an bɛ o lakali aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na